آية مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. بيا جمعة دنيا هجرة باكلة biyo juma danye hijriya bakele ani kemenani ani duru sungalo biye atani fulane miladi nasara ka jate ba fulani mugani nani kalo sabana bismi biye umuga ani fulane ambe dawda bugu masjid rajagu kono sungalo tawsiri la jumadon. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم إلى آخر الآية. ألم سمين قرطة لندو أبين مرياليك كو هيجو دين ika hijo baton kelen kofe ni ka baton banna ika ala kosuma ni baton banna aka ala kosuma la ko faiza qadaytum manasikakum na ya ka baton dafa fazkurullah ay ala kosuma كذكركم آباءكم كم أبا أفاو أنا موكو أبا أولوكو سما تشغمي ni jahili wa tumbu bolo ni utara hiji rola ni yuka hiju bato ke hiju bana ubijo katoka waso nyugonye ni umokewye aninfaw ammuke tumbetende amfaw tumbetende amfaw tumbe nindeke ammuke tumbe nindeke utumbe ummokew anu fa koro utumbe ulude ka kofo ka waso nyugonye tuma mislamiya nana la yunya mariya akonu tarabato yorola tara hiju yorola ni hiju banna uka alade kosuma komu tumbu faw kosuma jahile yala chogomi uka alade kosuma ni hiju banna au asadda dhikra au min fulani nye bimana bal asadda dhikra alako ay ala kosuma katema mokena fawka ay ala kosuma katema au mokenu ana fawka فمن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق وكفي هيجي يرولا ألا نانا مغوتلا تلا يرمى فلا هيجو لا مغوتلا لنو كتا تلا يرمى فلا جمع فلو ألا كفى من الناس من أكون مغو دوبي مغولا يقول ربنا آتنا في الدنيا وبا فورين تيجي عليك هيرا دي نمجيا mana hamina ko wireta lela ni jiyan kote sonyuma musonyuma dinne ma jiyan kono garjaga nyuma kennela boli fo nyuma dinne ma aleka hamina ko be jiyan nafa ni jiyan nema wa alebe ala dele odela na ka hamina kote la gara ko
aye atella gara nyine ke atella gara hera duawu nyine ke alebe jiya hera duawu doronde ke hiju yorola wama lahu fil akhirati min khalaqi ala kun nunun tigila mo ni yorote nunun ye laghara min kabbato hiju yorola e ka hamme be ye jiya de hari chama nyire ka hiju la nyine de no ko ni hiju chaya ube ni alumura chaya ko ka garjage be foni donc do be hiju na alumura chaya ni ninga nyawde ni mo min ka hiju kunya ninga nyawde e ka alumura kunya ninga nyawde jian na fauni jian garjage foni ube ika delili kala delibe hiju yorola jian na fauni jian nema me ika hamina kote lagara koy imi ka duskun klasi ki ka hiju inke ki ka bato inke lagara nyini kama ala ko ma lahu fil akhirati min khalaqi akon nin tigla mo ni yorota e lagara ale mi nyini jian kono ni ala yo kaya fule no ala mo kaya be perdi jian abe perdi lagara ay mi nyini jian fana kono no kera e fana jian tayinde sorola men ni yorota e lagara ni nya mo ko folowye aha ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ومنهم من هجر جمع كل فلان مغو كالت فلان هجر لا ومنهم من مغو دوب مغو لا يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جمع كل فلان مغو كالت فلان هجر لا ولوبا فو أنتي على nyuman dama jiya kono hera dama jiya kono ika nyuman dama lagara ika hera dama lagara na ko fi dunya hasanatan wa yajiya kan nyuman beta nyuma be jiya kono garjaga nyuman bola kene ya nyuman bola doni nyuman bola famu nyuman bola lafiya nyuman bola muso nyuman bola so nyuman bola jiya kan nyuman be ala ika nyuman de di amma jiya wa fil akhirati hasanatan lagara fana kan nyuman den dama lagara fana kan nyuman korosili nyuma feselin nogoma feselin nyuma ni baraga fe kadima ni ikini mboloe ala ki lado arjanna kono ala ka yafima ala ki ka junubu yafa o bede bo kono ika herani nyuman kanye lagara fana waqina jaban nar ala ikan kishi kabo jannaba tasmama donc nin do mu fulani nye ciden tumbe nin duawu inke kacaya kosobe ciden tumbe nin duawu ke kacaya kosobe wa qad sala qatadatu anasan ay da'wati kana aktsaru ma yad'uha an-nabi sallallahu alaihi wasallam qatadatu aye anasu nyininka ko ciden tumbe duawu juman fo ka duawu ke nay kacaya قال يقول اللهم ربنا آتينا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار أنا شكو كوتشيرين تمبي دواومي نابا كي كاتشايا كو ينين دواودي كوتشيرين تمبي نين دواو فو كاتشايا كوسوبي وكان أنا سوجا أراد أن يدعو بالدعوة دعا بها وإذا أراد أن يدعو بالدعاء دعا بها فيه أنا ستنكرا ni ale ba fe ka duawu ke abe duawu ke nini nduawu inde ube na ba fe har ka duawu re ka yire na yo duawu ke abe nin fo akono rabbana atina fid dunya hasanatan fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar ci de yire ka duawu chaman tunya ale de ana sifana abe duawu ke naye har na ye duawu re ka yire abe nin duawu fo akono aha أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب أولئك نونت إلى مغفلة نون بدعوك ني جيان هيراني لغرا هيراي لهم نصيب مما كسبوا ni yorobe nunun de ye u ye bahar nyuma munun ken ni yorobe nunun de ye u ka barawula ulaika min fulani ye doke abe sagi kata jamakulu fula imbema munu nye jiya de nyini umalla gara nyini ani munu nye jiya ni la gara fula be nyini ulaika lahum nasibu mimma kasabu nunun fula be min ye bara minke ibe ni yoro soro ka bara sarala min ye jiya doronde nyini e kan ni yoro min ye ka bara ikan ni yoro min ye sarala iba soro ka bara la
min fana ye jiyani lagara de ɲini e fana ye ni ta ye ni yɔrɔ min ye ka baara sara la i b'a sɔrɔ dɔw ko demiren bɛ sagi ka tu fɔla du bɛɛ ma dɔw ko ayi demiren ka surun min na bɛ sagi ka taa olu de ma bɛ sagi ka taa jɔnw ma minnu ye diɲɛ ani lagara ɲini ulaika olu tigilamɔgɔ lahumu nasibu mimma kasabu olu ye baara minnu kɛ sara b'u ye ni yɔrɔ b'u ye u ka baara kɛtaw la ala b'u sara diɲɛ ani lagara nin y'a yira na hadamaden a dagalen do i ye i ka diɲɛ hɛrɛ ɲini ka lagara hɛrɛ ɲini baasi t'o la ka duwawu kɛ ka diɲɛ hɛrɛ ɲini ka lagara hɛrɛ ɲini yɔrɔ fila so fila in bɛɛ ka duwawu kɛ n'u ka hɛrɛ ye i k'u sɔrɔ baasi t'o la diinɛ la o ɲininen de mɔgɔ fɛ i k'o kɛ wallahu shari'ul hisab ala ye masa ye masa min n'a ka kɔlɔsili ka teli kosɛbɛ ala ka kɔlɔsili ka teli ala ka kɔlɔsili ka teli a dɔ ye mun ye ala ka diɲɛ wuli a ka kɔlɔsili kɛ o ka teli a dɔ ye mun ye fana yawmal qiyamah dɔn ni ala ye jinɛ ni hadamaden ani danfɛn bɛɛ n'a ala y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan kiyama kɛnɛ kan ala bɛ kiiriw tigɛ ka kɔlɔsili kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka bɛɛ sara ka taa sɔgɔma sani walaha wagati kiiri bɛɛ bɛ ban arijanadenw olu bɛ taa tile i ka tile tɔ min na arijana de jahanabadenw fana bɛ taa tile tɔ min na jahanaba kɔnɔ donc nin y'a yira n na ko ala ka kɔlɔsili ka teli yɔrɔnin kelen ala bɛ hadamadenw kɔlɔsi k'u fɛsɛfɛsɛ ni mɔgɔ min ta ye hɛrɛ ye ala b'i sara i ka hɛrɛ la ni mɔgɔ min ta ye juguman ye ala b'i sara i ka juguman na sari'ul hisab واذكروا الله في أيام معدودات فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون من يشاء سلاب تيمية أكو ألك كرسلي قيامة كنكا ناكو ألك كرسلي كتلي ألك كرسلي قيامة كنكا تقو يفلا مؤمنو كرسلي عن الكافر تا مؤمنو كرسلي يجمعي مؤمن كلين كلي ala b'a kɔlɔsi a b'i gɛrɛ ala la a b'a ka sutura da i kan mɔgɔ wɛrɛ ɲaati la e ni ala kɛlɛ i ye junubu kɛ diɲɛ kɔnɔ ala b'a a bɛɛ fɔ i ye i yɛrɛ bɛ jɔ a bɛɛ la fana ala b'a fɔ e ma nin kɛ diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ɔhɔn e ma nin fɔ diɲɛ kɔnɔ i b'a fɔ ɔhɔn fo e yɛrɛ jate la sisan kɔni ne minana ayiwa ala b'a fɔ n ka jɔ k'i to diɲɛ kɔnɔ nin bɛɛ ye ala sɔsɔ ni junubu de y'a kɛ ni ala y'i sutura diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ ma bɔ a kalama ayiwa bi n y'a yafa ye ala bɛ muminu kɔlɔsi nin cogo de la kɔlɔsili min dɔ kɔlɔsili min ka nɔgɔ ala bɛ muminu kɔlɔsi o la tuma min ala ye wa ciden ko muminu ka kɔlɔsili bɛ nin cogo la ka nɔgɔ an b'a setu ko ciden ma ala m'a fɔ kuranna kɔnɔ fa sawfa yuhasabu hisaban yasira ala m'a fɔ ko ale bɛ muminu kɔlɔsili min ka nɔgɔ wa ciden ko an b'a setu ma ko ɔhɔn o ye de dɔrɔn i ka baara jɔn ka baara ala b'i ka baara de yiri la dɔrɔn n ka jɔ e ma nin fɔ wa n ka jɔ e ma nin kɛ wa i b'a fɔ ɔhɔn a b'a fɔ wa n y'a yafa ye ciden ko o ye o de o ma nuqisa alhisabu ujiba a ko mɛ aisatu ni ala ye fɛsɛfɛsɛli ni a y'a kɛ mɔgɔ o mɔgɔ nɔfɛ kosɛbɛ i bɛ halaki ni ala ko a k'i fɛsɛfɛsɛ i ka baara kɛta ni ka fɔta bɛɛ ka fɛsɛfɛsɛ k'i se dan de ma a ko i bɛ halaki dɛ mɛ mumini ta ala bɛ i ka baaraw yiri la de dɔrɔn i ye nin kɛ i ye nin fɔ n y'a yafa i ma mɛ kafiru ta sɛw silabu ntɛmiya ko mejani tɛ sigi olu ye yɛrɛ olu ta a tɛ komi fɛsɛfɛsɛli bɛ kɛ ɲuman tɛ olu bolo olu ta bɛɛ ye juguma de olu ta bɛɛ ye juguma de olu ta kɔni yɛrɛ dɔrɔn u ni sara min ka kan u ni lajama min ka kan ka malikɛw ɲamara aw ka taa n'u ye donc ala ka kɔlɔsili ni sugu fila de muminu kɔlɔsili ani kafiru kɔlɔsili donc ala ka kɔlɔsili ka teli sɔgɔma sani walaha wagati a bɛɛ bɛ ban danfɛn bɛɛ ka kiiri bɛɛ ban ala bolo o kɔfɛ ala ko wazkurullaha fi ayami madudati a ko a ye ala kɔsuma
tile kono tile munun jatelendo qala ibn abbas al ayyamul madudatun ayyamu tasriq abdullah ibn abbas ko ayyamu madudatin ko ye jumay ayyamu tasriq ko min natile saba mana salliba atile tani kelena ani tani fulana ani tani sabana min tile saba de to ko ayyamu tasriq lahiya kantige salli aka tile saba salli don ko fe tile saba min tugulen bala wa fo minum min na tile saba ayamu tasriq yulude wala ayamu malumatun ayamu li asri muna basko ayam min bena qur'ana kono ko ayamu malumatu ko oye ewa min lahiya kantige salli ewa akatile tanfolo waya ayamu malumatu wa qala ikrimatu ko wazkurullah fi ayami madudat ko ay ala ko suma tilaw kono tile munun jatelendo yani at-takbira fi ayami at-tasriq ba'da salawati al-maktubati Allahu akbar donc min ko suma min fulani ni ala ko ka ay ala ko suma tilaw kono tile munun jatelendo o ye minna tile sabanye salliba minye e wallahi ya kantige salli atanna tani kelena kata tani kelena tani fulana tani sabana kabaru munum be fo ko la nyine yo ode ikirmata ko la nyine yo de fardaw ko fe kabaru kafo mi jikru mun fulani na bede ben kono farda sallu ba kono nafila sallu ba kono al-zikru al-mutlaq wa zikru al-muqayyad o be ba kono iya do minye la ya kantige salli nye depuis ni kalo jora jikuru dobe ba fo jikuru li mutlaqa depuis ni kalo jora ni hakili jigna ibe yoro ibe kaddu kono ibe so kono ibe kungo kono na law ibe sugu law ibe jama cele kelendo iba fo Allahu akbar la ilaha illa Allah Allahu akbar wa ba fo jikru li mutlaqa fo wakati te alela wakati be sekafo bo jikru chugu ya fulana ba fo azikru al muqayyad takbiru al muqayyad o yede farra sallu ko fe tani kelena tani fulana tani sabana farra sallu ko fe ba fo jikru al muqayyad farra ko fe be ka jikru fo donc yala e wan jikru fo wakati bun kasir bena o fo nya jikru be fo wakati mi donc ba fo ni at takbiru al mutlaq wa takbiru al muqayyad تكبير المطلق وبات دفني كرو جورا فوكتا صلي فوكتا اودله يا كانتيغي صلي اتاني سبنا دون العصر تكبير المطلق بتدا وير تكبير المقيد وبات عرفه دون سوما فرد كوفي كبرو بفو وان أغبة بن آمري قال الرسول الله صلى الله عليه وسلم يوم عرفة ويوم النهر وأيام التشريق عيدنا أهل الإسلام وهي أيام أكل وشرب هرسانا أغبة بن آمر بولو أكو عرفة دو أني لهي كانسو دو هديو بكانسو دو مني لهيو بكانتك دومي وأيام التشريق أني تلي سبا من تلي سبا عيدنا أهل الإسلام أن سلامو كسالي دين نونوني وهي أيام أكل وشرب نندوني دمني دونده نندوني ميني دونده donc nindon done nunu tani kelena tani fulana tani sabana nunu ye dumunu donde minu donde do an nubis sata an hujali qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam nubis sata al hujali ko la ka ciden ko la ka tanuna ksibaka ayamu tasrighi ayamu akli wa surbi wa zikrillah ciden ko sallallahu alaihi wasallam akum minna tile saba min Allah ya kantige sallin min awa tani kelina tani fulana tani sabana kunun don saba min fulani nye nunu nye dumuni donde ninu donde do ala kusuma dondo wa qila li ayamu madudatu ayamu tasriq arba'atu ayam yawm an-nahari wa salasatu ba'dahu don ka bawo doko kol ayam ali ayamu madudati kotile nani dedo kotile nani ko salli don nyere ani tile saba min tukulen bala doko ayamu madudati nin tile nani de ويتى الله بقوله واذكروا الله في أيام معدودات ذكر الله على الأداه
وقد تقدم أن الراجح في ذلك مذهب الصافعي donc abe do kono ni ala ko akala ko sumanin tile jatele on kono aka ala trofo ka jikiru fo la yawla o kantige to hadiya o kantige to la ya kantige to kabaru be fo anya fo kateme bun kasir ko ala ya fo kateme ko majhabu la majhami min ka giri ko safa ka majhabi rahimahullah ako wa huwa anna waqta al-uduhiyyati min yawm an-nahri ila akhir ayam at-tashriq tumami majhabu tilana lahiya kantire aba damina wakati juma abe ba wakati juma majhabi kelen kelen atafo me safai kam majhabi safai min fo de ka kene imamuna safai ko rahimahullah akul lahiya kantire aya damina de pisallido ni almami sallira kutuba kalana lahiya kantire ya damina ila akhir ayam at-tashriq fo salli bakalo tile tani sabanna fo tile katabi ni salli bakalo tile tani sabanna ni kalo ewa tile bina la yakantige banna abe ko mi sisa safay kam majhabi de ka kene la yakantige tile nani de salli do ewa la yakantige salli do nyere kele tani kele na fula tani fula na saba tani sabanna nani la yakantige yenin tile nani de salli do ani tile saba min tubulembe sallila lahiya be shika kantiga bela ni mo munu ni lahiya kacha aw bolo anyuman ko ni lahiya ka kantiga salli do nyerede wode nyumai min ni lahiya kacha mo munu bolon tani umle wa salli do nyera be shika lahiya do faka tani kelina do abe shika kan lahiya do faka tani fulana do abe shika kan lahiya do faka tani sabana lahiya kantiga ni tani sabana do tile binna lahiya kantiga banna awati banna men ni français u kono abe la ya kantike doyo le ya kantike wakati wa yata'allaqu bihi ayda dhikru al-muwaqqatun khalfa salawat aw nintile done munun fule ninye mun dilele mbula tuguni dhikru Allahu akbar munun be fo fardaw kofe wal mutlaqu fi sha'ir al-ahwal ani dhikru wa Allahu akbar min fo wakati tala la hala be bofo depini kalo jora وفي وقته أقوال للعلماء أو ذكر المطلق وذكر المقيد تكبير المطلق وتكبير المقيد كما كامن يقولوا فنفو وقت لا دون كبابولو معنى من الذكر المقيد تكبير المقيد كبر من بفو فردو كفه كما كامن بالا دون كبابولو أشهرها الذي عليه الأمر وكما فنبانغلين من يبارب منك أنهم من صلاة الصبح يوم عرفة إلى صلاة العصر من آخر أيام التشريق. donc ذكر المقيد تكبير المقيد كما سهل يموني آيات depuis عرفة دون سوما ومن يكبروا منهم بفي فردا كوفي وبا دامنا depuis عرفة دون سوما de فجري عرفة دون فجري كوفي عرفة دون جمعة la ya kantige salli atile kolontona uba fo min masalliba atile kolontona arafa don ye ode donc arafa don fajiri ko fe doro kabaru munum be fo farda ko fo daminana bon ninga kolo si jamana en kono almami chama ni misiri chama te nin fanaka almami chama ni misiri chama kabaru munum be fo farda ko fe la ya kantige ewa kaloina kabaru munum be ko farda ko fe almami chama misiri chama uba damina salli don ka salli fanade salli fana ko fe uba damina kuma sahali abe damina de fe arafa don fajiri ko fe ibi ka kabaru fo asalli fana ko fe ibi ka kabaru fo Allah sara ko fe ibi ka kabaru fo kata salli ewa fo kata Allah ya kantige salli tile tani sabana la sara تكبير المقيد أبرتبا ودلا ما أنا بكم سيسا كلونتنا سلي بكالو كلونتنا كبرو بيمبفو فرداو كوفي أبي دامنا أو كلونتنا فجري كوفي كتا أوا تنا أبيفو تاني كلنا أبيفو تاني فلانا أبيفو فرداو كوفي تاني سبنا فرداو كوفي يبا فو لا سرا نيلا سرا سلي ردرو يا فو درو أبانا بيو
kabaru fodi wakati banna odela donc aba damina takbir al mughayyadu kabaru munum be fo farda ko fe aba damina arafa do fajiri ko fe uba damina ube ba tani sabanna la ghasara wode kuma sahaleni wa huwa akhiru an-nafar al-akhir wode hiju dum fana boli labaye minna hiju dembe fana be bo uka bolon labaye wode ka bon minna وقد ثبت أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان يكبر في قبته أثبت راكو عمر بن الخطاب تنبك كبروك كاتوا كتنتنكرو ناب منا كتنتنكرو صلي دو يوا صلي بكالو يوا نيني أو أتنني أتنكلنا وبالله يكنتك صلي نيني أتنني أتنكلنا نتنفلنا نتنسبنا جكر منهم بفو umaru tumba anatu katwa katantankuro abaka jikrufu fa yukabbiru ahadu suq bi takbirihi ni sugu mo ya umaru ka kabaru kamme ufana be kabaru ke ni ya umaru ka kabaru kamme ufana bu ka kabaru ke hatta tartazu minna takbira fa minna bu lamina ni kabaru ye fa minna bu lamina ni kabaru ye donc ne yayiranna kabaru nunum be fo mi umaru ka ashiru mun fule ka fo umaru tumba ka kabaru fona yereden atunta dabo kama ni mugo ka fo nyogon fe ubi ale ka fo mugo ka fo no fe atuma dabo kama ko kede umaru ba ka kabaru de fona yereye minna munum be sugula no ye umaru ka kabaru kam fona bu ka kabaru fo minna bu lamina me kata anye la ka fo nimbe jamana nkono mugo kelen kam mikro mina abe kabaru fo kera ewa ninkalo salli wa kera ewa leya kantige salli misiru la mo kelen kam mikro min abe kabaru fo jama ba fo no fo e bidade o ba fo de ma at-takbiru li jama'i jama ka biaka aka ka kabaru ta nyogon fe kabila nyogon fe o ba fo takbiru li jama'i o ye bidiyai o masabati tiden naka sebo bolo o masabati tabino bolo masabati tabino bolo ana siko ko ciden ka sheba ko nulu be hijiro la ko do be ulula ube Allahu akbar fo do be ulula ube la ilaha illallah fo do be ulula ube labbaika fo do be ulula ube subhanallahi fo ni nyaayira nana sika hadisa min fulen ni nye ko sheba betun te kabaru fo nyogon fe do be kabaru fo la do be labbaika fo la do be la ilaha illallah fo la o yaayira na utuntun ka kabaru fo nyogon fe wala mo kelen ka mikro mina ale be kabaru fo jama ba lamme ni ale ya dade jama fana ba tafo ale bu lamme bidiyaro fardo ko fe kabaru nunum be fo me bede bi tafo ni yere ni salli banna dorbe bi tafo ni yere fo kam be bila nyogona me ka fo ka nyogol lamme ka ta nyogon fe ka bila nyogon fe o ye bidiyay do be ta de lakeni umaru ka komi kuma min fuleni ni umaru ka komi fuleni ni do be ta de lakeni ni de ko umaru tumba fo ko mogo ba fo no fella umaru tumba fo ka tanta de koro ani mogo ma biaka na ya tafo de ni mogo ya me hakili be jigi kabaru la fo na bu tafo anu aka biaka ka ta nyon fe ka bila nyon fe ko kele unte mogo ko famu o ko munum be misiru kono salli kenula bidiyaw de le surtout la dinala wa yata'allaqu bi zalika ayda takbir wa dhikr la inda ramil jamarati kull yawm min ayam at-tashriq jikru min fule ka fo ni aya kono ko nintile damadon la minye ewa la ya kantige salli atani kelena tani fulana tani sabana ko anka ala kosuma wala abodo o kosuma in kono jamarati munu nube bele filim minke bele kelen fili to ka fo Allahu akbar o fana be do jikru nunun kono bele fili ibe kabaru min fo bodo fili to o bebe do kono o bebe do jikru kono ولما ذكر الله تعالى النفر الأولى وثاني واذكر الله في أيام معدودات فمن تأجل في يومين فلا اسم عليه ومن تأخر فلا اسم عليه تمام على يافو بولي فلو أني بولي فلنا وهو تفرق الناس من موسم الحج إلى سائر الإقليم والآفاق بعد اجتماعهم في المشاعر والمواقف tumami ala ye mogo ka boli folo ni boli fulana ni mogo be bo minna kata jiya dugu tola o kelen ko fe itun farla nyogon ka ala ka bato yorowla ani jo yorowla qala ala ko wattaqullaha tumami ayo fa ko faman ta'ajjala fi yawmayn
ni mogo min ye tile fula de kɛ min na i teliyara i bɔra i ma tile sabanan kɛ baasi t'i kan maana e ye tani kelenna kɛ tani filanan dɔ ni tile jɛngɛna ka san kaba camancɛ bila taa i ka bɛlɛw fili i k'i labɛn k'i ka minɛnw ta n'i t'a fɛ ka tile sabanan in kɛ taa i ka bɛlɛw fili k'i ka minɛnw ta n'i ka bɛlɛw fili dɔrɔn i bɛ tile ma kala i bɛ taa tile kana bi k'i to min na dɛ i bɛ tile ma ka i bɛ bɔ min na nin de ni ala ko faman ta jala fi yoma tile filanan dɔrɔn ni e y'i ka bɛlɛw fili tile kana bi k'i to min na bɔ i ka taa maka n'i t'a fɛ ka tile sabanan kɛ ala ko ni mɔgɔ min y'o kɛ fala ismaale junubu t'i la n'i bɔra tile filanan in na o man ta kara fala ismaale ni mɔgɔ min fana tɔɔra ye i ye tani sabanan in dafa ye junubu tɛ e fana la limani taga mɔgɔ ye ni mɔgɔ min siranna ala ɲɛ maana ni mɔgɔ min ye tile fila de e ye min na tile fila de kɛ i bɔra o junubu t'i la n'a y'a sɔrɔ i siranna ala ɲɛ i ka hiju kɔnɔ i y'i ka hiju tɔ kɛ a cogo la junubu t'i la ni mɔgɔ min fana ye tile saba in de kɛ tile saba in de dafara i bɔra junubu t'i fana la n'a y'a sɔrɔ i siranna ala ɲɛ k'i ka hiju bato yɛrɛw kɛ a cogo la i y'i kɔlɔsi ala ye k'o k'o cogo la junubu t'i la wattaqullah o kɔfɛ ala ko a ye siran ala ɲɛ wa alamu annakum ilayhi tuhsaruna mɔgɔw bɔtɔ maka mɔgɔw bɔtɔ minna ayiwa bɛɛ bɛ cari de sisan ka taa duna juguw la ayiwa a filɛ kana hiju la a tun farala ɲɔgɔn kan bato yɔrɔw la a tun farala ɲɔgɔn kan bato yɔrɔw jɔ yɔrɔw la ayiwa sisan aw bɛna fara tani filanan dɔw bɛ bɔ tani sabanan a tɔ bɛ bɔ ayiwa n'a bɔra a taara diɲɛ fan o fan n'aw taara a ka duguw la wattaqullah a ye siran ala ɲɛ dɛ a kana jateminɛ ko ala ye siranya dan ɲɛ dɛ k'a to hiju yɔrɔ la ni hiju banna dɔrɔn a carila ka bɔ ɲɔgɔn na bɛɛ bɛ taa de fɔ bɛɛ bɛ sago de kɛ min ka di i b'o de kɛ o tɛ dɛ n'aw carila ka bɔ min na a carila ka taa diɲɛ duguw la wattaqullah a ye siran ala ɲɛ a bɛ yɔrɔ yɔrɔ ala y'aw ɲamara ni min ye a k'a kɛ ala y'aw fatanya min na a k'a to ye wa alamu annakum ilayhi tuhsaruna a k'a dɔn ko a bɛɛ bɛ segin ka taa ala ma lahara a k'o dɔn dɛ ko a bɛ segin ka taa ala ma lahara wa huwa alladhi jara'akum fil ardi wa ilayhi tuhsaruna nin bɛ komi ni ala ko aya wɛrɛ la ala de ye masa ye n'a y'aw da k'aw cari dugukolo kan k'aw jɛnsɛ dugukolo kan a k'a dɔn a bɛɛ bɛ segin ka taa ala de ma lahara fana ayiwa a jɛnsɛ tɔw filɛ a jɛnsɛ tɔw filɛ a carilen filɛ dugukolo kan a kana ayiwa a jateminɛ ko n'aw bɔra maka kaba aw bɔra minna kaba a carila dugukolo kan a jɛnsɛra dugukolo kan bɛɛ k'i sago kɛ o tɛ dɛ a ye siran ala ɲɛ n'aw carila dugukolo kan jɛnsɛra dugukolo kan cogo o cogo a k'a dɔn a bɛɛ bɛ segin ka na ni ala de ma lahara ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام تمامي على يمغو تلافلا هجيرو لا أنت من ولا مغو بي فنا غربلا لا بي مغو تلافلا لا يا فنا مؤمنين اني منافقين على بين مغو تلافلا فوني منافقين اني مؤمنين واني ابن عباس انها نجلت في نفر من المنافقين ابن عباس كون آية جينا جما كل دو دكا كون منافقو دي دو كو آية أجينا منافقين بيدكا بونكاسيري كو وهو الشهيه wode ka kene ni aya jigina munafiqi bedeka kata qur'ana jigi wakati munafiqu la fo kata jiyan wuli munafiq be jiyan kono ni aya babeka ala ko minan nas man yujibuka qawluhu fil hayati dunya mogo dobe mogo la ni akumana jinya nyana maya chogola aka kuma ube kabako jinya nyana maya dilan chogo jinya doni na kumana ola aka kuma ube kabako ola parce que abu nye do kosobe jinya nyana maya chugwanyi jinya ko abu lu do kosobe na kuma na ola doro ibe kabako ala ويشهد الله على ما في قلبه أبو مغول لا سريا فنا من بعد بسكون كنو أبو مغول لا سريا على فنا ويشهد الله على ما في قلبه قيل معناه
أن هذا وين أجهر لكم الهيلة لكن الله يعلم من قلبه القبيح ni don kama ya kuma sabafola wa yashhadu Allah ala ma fi qalbihi do ko Allah nyine munye harin ni aya abange awye ka fere bange awye ka yereke komi alayya alama de min ba ko dugu min ba duskun kono ala bodo ko dugu min ba duskun kono ala shere mbana ala bodo kun nimbe komi ka qawli ta'ala إذا جاءك المنافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون أنني آيات تفسير بك كلمة ولا على كل منافقون أنا أوما وبافو أو سيري عليهم بالا محمد كوي على كتشيدن دي على بادو كوي على كتشيدن دي مي على سيري عليهم بالا كو منافقو يقالون تكلاو دي ubake kam min fo dala awye uye galonde tigatu duskun kono ala bodo donc ni tawsir folo folo ni uye shahidullah alama fi qalbi aba bangi awye ko alaya alamade alay mo nyumade kasoro munafiqyan ko dugu min ba duskun kono ala bado ni nya doye wa qila manahu annahu yajhiru lin-nas al-islam wa yubariju Allah fima fi qalbihi min al-kufr wan-nifaq donc aka tawsir fulanna do ko lañine yamunye aba bange mogoye yujhiru lin-nasi al-islam abe islamiya bange awye kafo alayhi islamade alayhi islam nyumade mi adusukun kono abake ka ala kelene kafiriyai adusukun kono abake ka ala kelene kafiriyai mana abe ayre dogo awula kanyumande bange awye mi ka joguman dogo awula nin fana be komi ala ka aya yastaghfuna minan nas wala yastaghfuna min Allah aba yire dogo mogola bu yire dogo mogola me ata yire dogo alala mana be nyumam bila kene ka awye ka suru min baw adusukun kono o ye jugumande adumelembo o fanaka donc abe komi alebe nyumanyira awula me adumelembe nyu ewa ka nyumanyira awula ka juguma min ewan dogo adusukun kono adumelum min be oka abe komi abake kayira alala ka fo ntigi ala min be nka dusukun kono abafe kayira la ko min ba dusukun kono ko ala bodo kaba duguman be yira awula nyuman be yira awula duguman be dusukun kono abe dogo awula mata ke ka dogo ayire dogo alala ala shira le ba dusukunna ni nyo fulanay wa qila manahu annahu idha ajhara lin-nas al-islaman حلفا وأشهد الله لهم أن الذي في قلبه موافق للسانه وهذا المعنى شهيه بن كثير كسبنا نا يسلام يبانغ أويه ويشهد الله لما في قلبه أبي على سيريا فنا كم من بألي دسكون كنو أني من با نينكا كو على بالي سيريا لا كو بيدي كنا باف والله أبي كن والله مباكي كم من فاوية كنكا wallahi mbake ka silamiya min yira wala keneka wallahi o de be neddu sukun kono ala bado o de be neddu sukun kono mun ka sir ko ni mana sahalendo wala abe silamiya yira awla munafiqiya ba dusukun kono me abe sage ka kali kala ka a shere ko mimbe ale dusukun kono ko o yenyu mande abe kali kala ke aka shere ko mimba ale dusukun kono ko ala bodo ko here de do ko ani min ban nenka ko be de kelenye wa huwa aladdul qisam kasuru nin tigi aka kuma jengelen tigi de do kele jengele tigi de do fana abe aka kele ka jengele no ka kuma jengele no wa huwa aladdul qisam aladdu fi luqati al-awaz aladdu kure munye fenjengene وتنجل به قوم لودا وانا ايا كنو قرانا كوني مونيه مغو منون جنگلين دو يكو بغبغان قرانا اي وجا مغو جنگلون وهكذا المنافق او منافق بو تشودلا في حال قسومته يكجب ويجي ورا ان لحق ولا يستقيم او منافق فلا ككللا ابي جنگندي منافق تتلي تشنياماو akakkelela be galon tige munafaqin akakkelewula abe galon tige abe jenge ka bo cinyama
أتتلي تنياكا ولا يستقيم معه بل يفتري ويفجر أبيك قالون لتك أبي فاجريك كما ثبت في صحيح من رسول الله صلى الله عليه وسلم كما ثبت رهت صالنا تشغمي كابون نبي ما بولانا كتنونا كسبك أنه قال تيدنكو آية المنافق ثلاث تيدنكو منافق تامن سي سبدي نفاق عمليا أتامن سي سبدي إذا حدث كذب نا يبروك درابي قالون تك وإذا وعد قدر نا يلاهر ديما بي جنفا وإذا قسم فجرا نا يدونا كللا بيادا أبي فجرك أو منافقية نندي أنا نمبا يسيتو بلوتر فاوه أمبا يسيتو بحديثين كورتا كتا تشيدما قال إن أبو غدا رذال إلى الله اللد القسام اللد القسيم كم مغمي نا أكاد أقوى على يكتم بكا من جنجلين كللا mi kelela jengelendo wode kago ala ye katemi hada madem minka donc la la ya yira ni munafiqi min fulani nye na be silami ya yira kene kam mugawye na kuma na jiya kola aka kuma baw kabako me aka dusukun kunu munafiqi de be abe sage kakkali awye kala ka ka shere ko nimba aleka dusukun kono ko here de do ka soro atigi fulede na don na kelela kelen jengen tigido galon tigela do aka kelew jengelen do galon tigala de do وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد وإذا تولى أو النايا كودي سعى في الأرض أبتام دغو كولوكا ليفسد فيها بروكا تشيلك دغو كولوكا ويهلك الحرث والنسل أبسنك فونتيا abe bagandenw aba be halaki ni munafaqi donc bun kasir ko ay huwa awajul maghalib ala fule kayira nade ni munafaqi min fule ni na kuma na aka kuma ujengelendo sayyin li fi ali aw akbaru fana kajugu fajalika qawluhu wa haja filuhu je kuma jengene galon tigela aw ya ka kuma ni nya ka kuma uye ni nya ka ke walay aka kuma jengelendo aka bara umani na kuma na be galonde tige awa aka bara be fana bara jugu dugu koloka kalamuhu kadhibu wa i'tiqaduhu fashidu munafiqu fula aka kuma ngalo aka dusuku nasiri be chinyalendo fana akida chinyalendo akida nyumantala aka kuma be galonde tige dusukun kono akida nyumante wa afwaluhu qabihatu akabaru ya bara jugude wasayuha huna huwa alqashid nako saa fil ardi saya alla nyine bunye ay aba alla nyine dugu koloka mana betama dugu koloka katinyane la nyine dugu koloka kama qala ikhbara an fir'auna komi alla yanki bariya kabo fir'auna ma chogomi summa adbara yasha ala ko fir'auna ma aya kodi kata fahasara fanada aya ka jama furanyon ka welelike faqala ana rabbukum la ala akun ne au ne da ya au tigiye nin koro talendo faqajahu allah nakala li akhirati wal ula ala ya minani ciya kala jaba yani la gara kala jaba fa hajal munafiqun awa nin munafiqin min fana fulen ni nye laysa lahu himmatu illa li fasada fil ardi wa hilaka li harish nin munafiqin fana hammi shite alela fuka ciya like dugu koloka ani ka sene ke fun ciya wa huwa muhallu nima'i jurui wa shimar donc umunu ne ewa sene ke fun munu ne hada madon be balonu ye ube nyana manu ya be ulu ciya wa nasinu wa huwa nitaju li hayawanati alladhina la qiwama lin nas illa bihima aw nasinu fana munye bagandew abeta ulu fana ciya nin fula fana de fulede seneke few ani bagawundon nin fula hada madon ka jiya nyanama be joni nin fula de me ale be nonun de ciya hada madon ka balo be nin fula de la u ka jiya nyanama ya balo be nin fula de la seneke few anu be bagamunum mara bagandon donc u ka nyanama ya be nin fula de la men nin munafiqi be nin fula de ciya wallahu la yuhibbu li fasada awa ala te ciya le kala fe
أي لا يحب من هذه صفته ولا من يصدر منه ذلك مؤمن كم من كتو ينيني أن ننكو سوق بيبو مؤمننا على تاتيكي ننتي لموجهنا لكلا دي وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد وإذا قيل له اتق الله ni kunni munafiqin ma israelanye ibe galontige minna dabila ibe seneke feun ciyali minna dabila ube bagande un ciyali minna adabila aghajatuhu li ijjatu bil ismi dawa yere bonya basoro na kal junu abake ka junubu munun kede wulu sababu la yere bonya basoro abaka munafiqin minya ba yere la fasa aka munafiqiyaka abaka ngalon minna ba yere la fasa ay وإذا هاج الفاجر في مقاله وفي حاله نفاجر من فلان نتيالي كلام من فلان نيا واجو أبكما فوتا منوفو نيا واجو كو أكو دابلا أبكي ولي منوك نيا واجو كو أكو دابلا وقيل له اتق الله وأنجي عن قولك وفيلك نيكو مسير لني إبكما من الدابلا إبكي ولي من الدابلا وارجي للحق شاكي كتا امتنا وابا وغجت لحمية والقدب أبيبا كيكا كما من الله فصل أبا كانغلو من الله فصل باسرو أبي دمنا كجنوبيه أي بسبب ما استعمل عليه من الاسم أبي جنوب من نده أكاد جنوبون سببنا ركالا كتا سببو وبي يربونيا دولا donc ibe kuma min fo iba ka wajilu min ka tamina Umar ibn Khattab anana kam man kutula nulu be siralanye ni ko Umaru ma sisa ittaqillaha abedda duguma fo ba tamando duguma ka yere majigi me andola kile shanni ko mimma ittaqillaha ko ne kafiri dia ebe siralanye kateme ka fo abekali ko ale be siralanye kateme heka arjanna yede tay jannaba yede tay ni arjanna yede tay kanindo de ni jannaba yede tay tando jannaba kono ke ere tay newa yere bonya basoro na ka junubu kele aba yere bonya aba yere korota abibba ni aya abe ko mi aya do ni alako wa iza tutula alaihim ayatuna bayyinati alako ni alaka aya bangalen kala uka تعرف في وجوه الذين كفروا المنكر عباد مغون يدولا مغون كافر يرى إذا كمين جويا كمين كونيا عباد يدولا يكادون يشتون بالذين يتلون عليهم آياتنا أبتو دوني دي من باكا كان علىك آية وكلا وبيبكا كيبغو تلمان كواجل من دوية كل ما مرافوية أفا أنبيكم بسر من جالكم yalin kaka kibari ani fenye min ka jugu kateme mu'minu ka wajurka katawma annaru jahannaba tasma wada Allah allazina kafaru alai jahannaba tasma lillahi rutam wa munun kafiriyara wa bisal masir ukallaba nyuro jugu yara wali hada qala fi hadhihi alayati ninde koso ala kunni aya fanala fa hasibuhu jahannam nin munafiqin min fulani nya aka kuma umanyi aka kewale umanyi men ni ikama karsa israelanye ibe kuma jugo fo mina dabila ibe bara jugo kemina dabila yere bonya basoro na ka junubu sababu yere bonya basoro atika wajuli mina ateso ewa ala ko nintigi ako jahannaba ya wasa jahannaba wasara masarayo wala bisal mihadu akalla banyuro jugo yara ni mo min ni jahannaba de ikadilan kera jahannaba da feselembe kuriba kono ikadilan jugo yara ay kafiyatuhu uqubatan fi jalika jahannaba ya wasa janga kataye jahannaba ya wasa saraye aha ومن الناس من يشري نفسه ابتغاء مرضات الله والله رؤوف بالعباد ولما أخبر أن المنافقين بصفاتهم الجميمة برم الله ينكبريا كمنافقون كم منكتو جوفاني
ku kam man kutu fonyo kam man kutu munul la gosilendo jakara sifatil mu'minina li hamidatan ala nana mu'minu ka jogo tanuna ufanye an kon nunu fana lare mo ko fulade fo munafiqin tuma ma ye munafiqu kam man kutu jogo fo abena mu'minu fana fo ku kam man kutu fo kam man kutu munun tanunendo ala ko minan nasiman akum mo do fana be mo wula yasri nafsahu aba yere fere alama ibtiqa mardatillah aba yere fere nabi alaka jenyini mogo dobe mogo la aba yere fere nabi alaka jenyini qala ba'du ahli alilm najalati fi suhayb ibn sinan urmi kunni aya jigna suhayb ibn sinan urmi aya jigna le de ka kibar yala wazalika annahu lamma aslama bi makkah alaytuma al islam ya makkah shebaw ya hijrate kafiru bake ka toro aka dina la aya Allah nyini ko be hijra ke kata madina aw kafiru tara joanye aw ko suhebu e bena ya makka ya wakati mi drome kelenti bolo ina na makka ya ikera setigi ikera nafolo tigi bo sisa e ba fe kata madina ini kan nafolo kata tekede iteta koy ko suhebu kuma aha akonni nafolo benne bolo makka yala ninne kan nafolo nunun be di awma nyere jala abin to en kata madina bannin ka dina ukam makoti bolo awa koeta kan nafolo nimbe yamfe ayeta beta nyere kurugutu jala beta ka dina beta ana chogo kacha ni mota saruba surunya ana chogo kacha ana chogo dola suhebu ibn sinani tuma mutara jonya awa ko makanka aw yere bado mo shite se binye kala firila kanebo awa nka binye foroko min fulen ninye ni mugo ko ibena maganela be ba don be binye kala fana nti ate senne ma baraka ni binye nunu to ne bolode fonnen ka binye be banna ninka binye fana be banna ka ba muru fure mbi bugoli dam na no fana fo ko ton ntegela koni e wante ndaw fagali fana dabina wala na ko bina magane ma ko nete tade men nin na folo ko inde do nkan na folo nu ode mako bawula na mako tenyire kunna na folo infula bolo men na ko ne yire kunde teta makawa o ko ninka binye bebe ba wala de anin ka bamuru sino ante nyugo belade aw ko mako ti yire bolo an ko ni na folo ndi aw makaba e yire amma ko tala suhebu ibn sinan rumi ayen na folo mboto bolo akelem pun aya nyesi madina ayen na folo mbeto bolo kata madina fatakhallasa minhu wa atahum malahu ayere kisra uma ayen na folo unduma aya nyesi madina tumami sana kashe madina doro alayni aya jigi cidenka fa anjala Allah fi hajil ayati sana le kashe madina alayni aya jigi aka kibar yala cidenka fatalaqahu umar ibn qattab wa jama'atu ila atrafi al-harati umaru tara suhebu kumbe ani jamado haray munye madina belefima minbe madina ka belefima nyorola umar ni jamado bora utara suhebu kumbe faqalu lahu tara min rabbiha al-bayya aw ko suhebu ikafere yeto nosoro ikafere lim yere fere lim minke yeto nosoro faqala suhebu ko wa antum fala qassara Allah tijaratakum ako hada aw yere fana yeto nosoro alaka na fana pereda ka jakola o ma jaka me ayina ananan nin kuma fonne munna faqbaruhu anna Allah anjala hadhihi al-ayata wa yasuhebu kibariya ko alayni ayat jigi ika kibariya la wa yurwa ya mafula anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala lahum chidin kwama rabbiha al-bayy suhayb aku ewa fere kala sanni fere kala tonosoro ika sanni fere la suhayb ka sanni fere ndelo ayat tonosoro la donc la nyini
suhebu fana ya yere ferli minke kaddu sukun kalasi ka kan na fulu beton makan ka bolo kata madina na ka dinai ala fule kode fonnina ani ni mu'minu kera kuma a chogo balma nim fana laje ke ika an ka nyana mu ya chogo laje jinya kono jamana munu ni kafiri jamana wuye ni dina ka kote se ka nyana boy an be ulu be segere kataye ko ambeta an ka jinya balo chogo nyini nan ko min makanata ube yoro talimani an be balo chogo di balo nyini fana fora de nin fule ale kan na fulo ba bolo atese ka ka dina ke yoro me akari la na fulo mbedela ayere jalan kata na ka dina ko an ban bo an ka dina de la kata na fulo nyini an mun be se ka ke an ka wakatu be se ka ke kelenya chogodi an be se ka ke kelenya chogodi kafiru bolo ima e kafiru serana ni nunu na chogome ni nunu ni kafiru benna kelela kafiru yere ba fode an ni jama kunu benna mogo munu ni lagare de kadu ye katime jiaka saya de kadu ye katime nyana mayaka o de kafiru la sera se ba wuye parce que wulu jiya tumbe wulu tege faradela u ka dina bu ka dusukun kono nu yado ka jiya nema minnu ka dina imbe se ka ta nyogon fe bo la ta nyogon fe nu yado jiya nafa minnu lu ka dina te se ka ta nyogon fe be jiya fili ube tonu ka dina ne anta kera kontere de anta jiya de ban dusukun kono dina ko o ban tege farala ambella jeli de ke ni anka jiya masala ni jiya nema minni ewa dina ye nyogonta anka dina yuromi na nanka jiya balo chogo ye nyogonta ambota me dina yuromi nanka balo doroma nyogonta dorombe dina infili ambe toni jiya ambe fanga sorola chogodi kafiru be sira awnya chogodi wala kafiru yere bado ko silama be la halamina utese wululaw yahuda do yo fo uya fo yahuda do ye ko cide nya hadisa do fo ko jiyan laba ko silama ni yahuda be keleke ko mu'minu be silama be yahuda awa ubu faga fo yahuda be ta dogo yiru kofe ani kulu ni yahuda tara dogo yiri min kofe ube kulu min kofe kulu imbafo yiri imbafo silama alaka jo na yahuda fulen kofe ya dogole na faga ibe ta faga fo kadi waye yahuda ka yire wata kuma ni yahuda dogora kofe yahuda ko cinya do dero ko ciden ka alisa min fulen ni ko cinya do ko mi o silama o mana folo ko silama o mana folo ko sano silama o kana kulu fana bu sago ke ni silama o la folo sano silama o kana wala shebo tafule ulubu ka jinya de bila wani ka dina ubo de bila ka jinya nye an ye jinya de bila dina nye shebo tafule ninde وَمَا الْأَكْثَرُونَ فَهَمَلُوا ذَلِكَ لَأَنَّهَا النَّجْلَةِ فِي كُلِّ مُجَاهِدٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ. Donc Abdullah ibn Abbas ko ne aya jigina Suhayb ka kibariyala me bunkasiru ko akon mugo chaman fana ko ne aya be jahadu kala bedeka ni mugo ye jahadu ke alaka sirala alaka dina be korta chugo ka kari jinyala ko ne aya ba bedeta munu yeni fana fo ko ala ko qur'ana kono inna allaha astara minal mu'minina anfusahum ko ala ko qur'ana kono ko ala ye mu'minu yeresa wa amwalahum ala ye mu'minu kanna furusa ubolo bi anna lahum li jannata ko arjanna buye mana ni mu'minu minya yeredi alama ki yeredi alaka dinama arjanna biye ni mu'minu yi kanna fulo don alaka dina dafe arjanna biye يقاتلون في سبيل الله مو بكلك على كسرلا فيقتلون ويقتلون مغوب فقا وفنا بين مغوب فقا واد عليه حق في التوراة والإنجيل نالله دو يلا تنيادي علىك نالله دو تنيادي علىك نالله دو بالتوراة كنو أبي إنجيل كنو والقرآن لله دو بالقرآن كنو ما نم مغوب يرد علما كي يرفع علما كي كان نفلو دي علما أرجع النبي ala kule kan min fote ni yillahi du kande abe tawreta kono abe injila kono abe qur'ana kono o man awfa bi ahadi min allah jom be seka kallahi du dafa kalabo
don billahi ru dafaka alabo fastabu shiru bi bayikum awa mu'minu abaka sanni fere min na ya yire fere alaka dinama ayaka na folo fere alaka dinama ayen ni sonjana ka fere aye fere minke allazi bayatum bihi ala fere nyogonya ni fere min ayen ni sonjana ay wajalika huwa al-fawzul azim awa ninde sara min ka bakka ko sobe awa balmu ni nye mu'minu fana kam ma ko to nyumay mu'mini ibi yere de alama ibi kan nafolo de alamare ibi alaka dina de bila fembenya mu'mini be alaka dina de bila fembenya mais ne mugo ye e ka jinya ko de be bolo jinya ko de be fembenya ambolo alaka kinyanda made alaka silamon sagi kata qur'ana famu choko nyuma mane ka barake nai يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. يقول تعالى آمر عباده المؤمنين به المصدقين برسوله على بافو مسمين كورتالندو نابا كجو مؤمنو نيامريا أني منون دارا على كتشيدما أن يأخذوا بجميع قرآن الإسلام وسرايه كوكا السلامية سريا بيدمنا وكدو السلامية سريا كتيري بيدلا والأمل بجميع أوامره وترك جميع جواجره أو كم مؤمنو على كنيامر كامبي aka sheko be fengo fenkele la kanya marikana ala ya ala ko aka beke ewa ala ya ubali minna aku ulutoy master tawu min zalika aka sheko be ala kanya marikana ayoke i sheko te minna ala tes imina noy ala ya ubali fengo fenna aka sheko haka yo toy wodi ato ala ku ya ayyuhallazina amanu ala ku mu'minu amunun dara ala la kadala ka cirena haqiqa udkhulu fi silmi kafatan ayedo silamiya ka kirina ka sariya bedela ayedo silamiya sariya aka sariyaw anaka kiru anaka nyamarkau ayado abedela mo kana ke ise ndo be silamiya kono ise ndo be silamiya kenema ikana ka wede ifando be silamiya kono ifando be silamiya kenema ote abe komi nim fana be kuma komi an nye silamiya ke minye sisa janko an ka jamana nunun kono an nye silamiya ke komi dolokide amba ado anyirela ni abenama ni benama ambota ni mi mabema amba fo nin ka bonne ma amba to an nye silamiya ke wode jamana in kono wode ya to maraka chokoroba do atumbe jamana kofe ale balola munun cela ulu ci ala yu nyamara ni menye ci danya nyamara kamun ke bi ka soko de ke foi seko te minna ananan ka kafo nan ka nyana mayala mogo yere ba fu nu ko ala ko nin ka kete ci den ko nin ka kete ni nye sunna nin de kan ka kete ni man ka kete mogo yere ba fu a ci ala be min fo ci ado de me atese ka keya abe min fo ataye ci de me aka gelede ataye ci de me antese ka kede ko sisa akon ne ya fama ko au kan yana mayaya silamiya de nana kaddo aula au mado silamiya la akon ne au kan yana maya famu chokomi silamiya de nana kaddo aula au mado silamiya la ko chokodi ako pasiga akon ni donna silamiya la ibe do silamiya ka kiri bedela silamiya ka kiri be ba do bedela iba bedeke fo ala mi sheko ke minna mais ni silamiya nana kaddo ela ebi aswaji de yoro min kadiye ba ke yoro min mande ba toy ha o kai ka kuma nya cinya yoy akun silamiya de nana kaddo wala o mado silamiya la de naw donna silamiya la bedo silamiya ka kiri bedela abedo aka sariya bedela min ka gelewo min ka nogo nu ko ala de kote cide no kote nin ka kete aba ke o chogodela nu ko ala ni ciden ko niya haramu de abo toyede medina de kera sisa min kadi mugo yedro hari min ka wajuli
ni ebe qur'ana fo cogo nyuma na ka tawri fo cogo nyuma ma ka hadisa fo cogo nyuma ma ko cire na ka shebo kera cogo mi uye bato ke cogo mi uye disguna siru ke cogo mi ye baro ke cogo mi ni mbo fo misiru kono bi ko ataka gele ko dirkita teri de mo wore ti ka dirkita teri ya fo jahili ta fo de yahudiya ta fo ko ye dirkita teri cinya ta baga cinya fo baga jamana yin kono yahudiya ta fo ko ye dictateur yahudiya ta fo nasara ta fo jahili ta fo munum bu dambe kata sunna karamo ma yerema sunna karamo ya munum bu dambe kato yerema o de ba fo ko ye dictateur ba fo doctoria be munum bolo magisteri me munum bolo de munum yakriju yede utara kala jamia bawla kanade jamana yin kono mo be dina cinya fo be jona ye wulu yere de ba fo ye fo ko ye dictateur wanga jamana munun be cogomi ko nin bete se ka fo ko ye ta bete se ka fo ko kitabu kono ta be ko o bete se ka fo jamana in kono fo fana ka ke famu bagay fiqhul waqi fo ka mugo famu min be terenga fo ko de do ni eko sheba o tade ka fo tabina o tade ka fo tabina o karyon yan ambe leste jamana de la ambe demokrati de la ambe pays la ki de la ebe ta ko munun fo ni an be nyana ya mino te nyogon ta ute sekata ko famu tala sama famu ko a famu lendete dictateur de do aka kuma ka gela chogo ka gele aleni mote ta fangele karamo tobu fanna bi ifa udkhulu fi silmi kafata malika da mana islamiya te koy parce que maliyun fana ya jate mina damana islamiya de be wulu burani jamana uta te kele ite se ka saudiya ko ne ta fuye u yere tara kala yoro mi de ko ka diplôme soro de afo bane ko fawjani côté bombaji côté bunu semino côté Cheikh Albani côté akana ni ojo sugo bilanka sitte kade akana ni kuma sugo bilanka sitte kade karam kuma fota bete e waketa yesga nin karamo ci de unde do folowa nin kuma sugo de be fo kaso Cheikh Albani ma ama foy fuye min de ci den ka kumay Cheikh Bumba te foy fuye min de ci den ka kumay bunu semino te foy fuye min de ci den ka kumay fawjani te foy fuye min de ci den ka kumay ube alaka kuma ube sarafu jama kulu sabaka kuma ube nunun doronde fo umu yere tafo mo shiye me umabila mo contrôle ko bode jamanen ka karamo ma bila mo sika contrôle ka sunna karamo baw bolo sunna karamo sabati lew umabila mo suka contrôle ko lubo parce que silamiya nana choko mimbe qur'ana kono mimbe hadisa kono ala faham salafu salim ulu yede fo lubo odeka awunta ko luka jamana silamiya modo filende bulu bolo foy ka ke ode kono kana bo kadri kono uyo tondo dila o jama de bubolo o tondo bubolo ni ma ke ulu ka tonu ka kadiri ndo kono ulu ye silamiya min yere tige ka be uyerema ka be jamana ma ni te ode kono doro imakala jamana kono ni to ode kono doro imakala ite foy kalama foy ka faraw ka tondila nu ka damana silamiya delale indela damana silamiya delale ndo bubolo ya foy dina cinyala mane jinya haqiqate koy illa ma rahima rabbi fo ala hinna kelen munu ima ya doni ke baga kelen munu be jamana kono ni ala hinna do nu ye cinyata ima ya site so ka do uto ka to nununa asite u ka biro la tu ka tonna parce que damana silama dilalen de bubolo ni be do silamiya fana to yede udkhulu fi silmi kafata ayido silamiya sariya bedela aka nyamaru kambe aka sheko ye fengo fenye kake ni mogo desra min konela an sheko de tenni na ma bala de ni nye ala taye ni nye chiden taye ninde wajibe anka me an sheko de tala obe famu yo fattaqullah mastatatu la yukallifu Allah nafsa illa wusaha no loko da kana magala yerede nun ko suga ya dade nunun kana fo nun mugo ko silamiya haqiqa an ka jama misirun ko ni temene atenya o de aton ko Sheikh Rabil Madghali abe kuma banka jamana de kono ako sunna mugo mumo ako ye fere ka sunna misiru jo ka di sunna karamugo ma ako sino jama misiru nunun kono sunna karamugo segalendo de
ako sunna karamo haqiqa o segelendo sege dande buka jama misiru kono jama misiru jamana ka misiru kono ni eko aka ala tade fo ika kiden ka sunna tade fo ala famu salafu salih kelete mugoka lambargate mugoka dagute mugoka misiri kono kibo mugo ba kalama mugo ta kalama iddegunendo wala ala yen no yam ke mugo munu yen ni sunna haqiqa kadawiye jamana en kono ayem misiru do sunna yere haqiqa ka aka di sunna karamo nyuma umade sunu segelendo jamana en kam misiru kono de uba fo kulu ye sunna mogo ye de pammo ke on yere be tawhid de ka am yere te femure de sunna tan wolo la sunna la odo ha ni wolo la sunna la ni take ka sunna ke ka funu yere be fi funu fo fo bombo si dilendo e wolo la sunna do be munya ema e bannembe sunna ka adabula e bombo si dile e ka basa fufulembe no fe folo nonu nye jahiru de kene kan fo e ye sunna soso kene kan kola e ba ke ka fawnye ke wolo la sunna la kene kan ko dogo yere te fo dusukun kono yere ala de bodo kene kan ko yere la fo ye sunna soso i bombo kolo be ko mi te masininde be bolo sogoma kin yere ye dungarela ni shinu munu nye drogu garte ko boy fini be fufu no fo ete se ka fu ye misiri kono fana ko aya le tegeroma ko yi ale togoroma ikumana bombo si de kadero alama hinna na foluma tigi kelen munuma ale minye na politika ye misiri jo bombo si be koma te fini be fufa no fe ni kumana bombo si de ka hadisa ka yoromi ikumana fini fufuka ko abake kanede tegeroma alaka aknyman damade donc mbalima islamiyya te dolokiyede ko iba addo ni ajanyana yoromi bo ottige ka be yerema silama to yede ede be do abe kono ala fule ko de foya ya ayyuhal ladhina amanu udkhulu fi silmi kafatan mu'minu aya do silama ka sariya be kono tumami ala ka qur'ana dafalendo mimbe hada madem bali ni tese ka do silama ka sariya be kono ibe yoro dota ka yoro do bila min ni e way ka janyana maye nyogonta yinota min ni e ka janyana man ka bendiate nyonta yo bila mumbe hada madem bila wala setan de be hada madem bila wala ka silamiya ke dolokiye ka be yerema ni yoro min kan no yima ibata na ka yoro min ka man no yima yino toy min ni ka bende ni ka jiya be nyogonta yinota min ni ka bende ni ka jiya te nyonta yino bila foi dem mo bila ni nan ni setanete wodi ato ala ko wala tatabi'u khutuwati shaytan akwa kana setane ka siraw bato de akana setane ka siraw bato de innahu lakum aduwwun mubin setane aw majugude naka jugu ya bangalendo imalu bitatillah ay barake ni alaka bato de wastanibu ma ya'murukum bihi shaytan aw akayira kurosh setane bawu nyamarani min ya yira kurosoma inma ya'murukum bisu'i wal fahsai parce que aya wurela ala ko setane bawu nyamarani ko jugude ani ko ce jugu wa anta qulu ala allahi ma la ta'lamun ani setane bawu nyamarada ka fenfo ala ko la temindo at ka fenfo ala ko la temindo qala mutrifu aqassu ibadillahi li abidillahi shaytan mutrifu ko alaka jommin ka jugu kateme alaka jon tuma kateme beka ko ye shaytan de adama denki yere korok sezi shaytan ma balmon nindina an ka nyanyina an ka ke dina nyuman ka de jamana nye dina inke chogomi kaba ko do de har chokorba dobe an wole ka fukrasa an ko ni sunna fulo minta anni chokorba fulo anye sunna fulo minta maliya nan tumbaka malika karamogo nana ni sunna chogore min nan ta te kelenya de ambe dawude ke awye aw munum bake kafo comme anyata chogomi abake kafo chogola ambe dawude ke awye jamana kuno sunu jamana ka sunna kuna yele manade an kuni an sibe sambi wolon fula sambi segi anye sunna minta ya nan tumbaka
ani sunna karamo munun nana ka ton de la sisa ube sunna sugu minka anta bilala de ina nani sunna mudukura koy sunna mudukura unana na ode awa do ko dondola ko doma ko karasa ubafo ewa fe utara bidia mugo munun fara nyonya ke sisa sunna mugo ni bidia mugo beka fara nyogonka musiriki kafiri munafaqi sufi bidia mugo abeka ke tonkele nyanka barake nyogon fe ambe silama awa do ko ma koye an ko ni janfade jokorba do ko dondola ako ton munun fule jamana en kono ako ye wulu ko ni janfade ako pasike ka an wolola kan faw soro minka kan mo ko soro minka an ya soro sunna mo munun nana jamana kono ko an faw tumbe mun faw tumbe minke ko o manye ko an ko bila an nyam fa ko tabila an nyam mo ko tabila an ye sunna inta ako no sunna mo kelon sagira kana ko bede kelenye ko lu jamfara sade ko ye wulu jamfa sade awde ko an fa koro tamani an mo ko tamani ote alatai ote cidentai ako sunna ninde ando na o sunna kono aw mo kelon sagira kana fo sisa ko be kelenye la hawla wala quwwata illa billah alaka hakni mandi jamana ka karmo ma mun budda me kata sunna malaka hakni manduma dina cinya minye haqiqai minye o ka nyine de shaytane ka siraw akana tuga ko ayu toye aya mabbo shaytane ka siraw ma alaka dina haqiqai minye ako beta ako beke aka sheko damaira kenya ne آية مثلا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم